Bamaɲare cɛ ni muso denmisɛnnin makɔrɔba Renouveau FM kanubagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Tile hɛrɛ Ala ka di an bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka jamana in Ala ka basigi. Jamana marabagaw ka hakili ɲuman d'u ma. Émission faso kunkan fasodenw an sigira. Kunɲɔgɔn in kɔnɔ min kɛra faso kɔnɔ. Kunɲɔgɔn in kɔnɔ min fɔra faso ma. Fasodenw aw sigilen bɛ ka filɛli kɛ. Fasodenw aw sigilen bɛ ka lamɛnni kɛ. Aw ka yeta kɛra jumɛn ye? Jamana marabagaw u ka kɛta n'u ka fɔtaw la. Ka kuma di aw ma. An ka ɲɔgɔn bilasira bonya ani karama kɔnɔ. Faso kunkan syndicat jɛkulu ta don. Faso kunkan association ka taa se mouvement ni clubu. Aw ka kɛnɛ don. Fasodenw an bɛ se ka ɲɔgɔn bilasira cogo min. Kɛnɛ in a dabɔra aw de kama. Ka aw bɛɛ lajɛlen fɔ k'a waleɲuman dɔn. Mali kɔnɔ ali Mali kɔ kan. Faransiikaw an b'aw fo. Minnu bɛ ka an lamɛn ka an lajɛ Espagne an b'u fo. Ka taa se Italie ma. Ka taa se Algérie. Ka taa se Espagne ma. Ka aw bɛɛ lajɛlen fo. Maliko ye an ta ye. Bi an sigira. Yani o cɛ an bɛ foli daminɛ Kitakaw la. Région de Kita. Sirakɔrɔkaw aw ni sɔgɔma. Gumankɔ dugu 12 aw ni sɔgɔma. Kita commune 33 aw ni sɔgɔma. Monsieur le gouverneur de la région de Kita, Dawuda Maïga, k'i fo kɛnɛ in kɔnɔ. Karatakaw ka aw fo. Ka an gɔlɔngɔlɔn ka don Filadugu. Filadugu dugu 62 Filadugukaw aw ni sɔgɔma. APKF tɔndenw a groupe lamaw ka aw bɛɛ lajɛlen fo. A président Mamadou Zoumana Sidibé. Dɔw ko Mamadou Z. Ka fo kɛnɛ kɔnɔ ka waleɲuman dɔn. Nema FM Kasarokaw u bɛ ka an lamɛn sanga in kɔnɔ. A technicien na animateur ka aw bɛɛ lajɛlen fo. Ne ka cɛkɔrɔba tulo bɛ n na. Fɛn min ye Sambu Jakite dɔw ko Samuni. An b'a fo kɛnɛ in kɔnɔ ka waleɲuman dɔn. Ka bɔ Filadugu ka an kun da Kati kan. Douane na an bɛ commandant Fode Kone fo. Brigade commerciale Amen Dumbobe. Ka don Kati ne ka cɛkɔrɔba a tulo bɛ n na sanga in kɔnɔ. Mayan Samake a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. Ka aw fo ani Xavier tɔnden bɛɛ lajɛlen. Kati. N bɛ Katikaw fo. Ka sigi ka an ka golo masiri tabaw n'o ye an ka sɔrɔsiw. N'o ye an ka polisiw ni gardiw ni gendarmew. Ka taa se protection civile ni douaniers. Eaux et forêts polisiw. Ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ. Ko Ala k'an bɛɛ lajɛlen lakana. N san 8 filɛ nin ye. Plateau in kan ni n sera plateau in kan. N da tun bɛ se kuma dɔ ma. O ye jumɛn ye? Amadou Aya Sanogo, général de corps d'armée, a n'a jɛɲɔgɔn dɔw tun bɛ bolola. San 7 u tun bɛ kiri bondakun kan a ma se ka kɛ. U bɛ kaso la u datugunen don. Ala nana fɛn bɔda di u ma. Ne ka kɛlɛ kɛra min ye, o ye k'a fɔ sariya sɔsɔlen don. Tuuru tun bɛ Amadou Aya n'a ka jama la. Sariya nana ka n'a ka baara kɛ. An maliyɛnw ka laɲini kɔnɔ. Olu yɛrɛ ka laɲini kɔnɔ. Ne ka kɛlɛ jiginna so. N ka kɛlɛ jiginna so. N bɛ kiiri tigilamɔgɔw fo kɛnɛ in kɔnɔ. N'a bɔra bi la. N ma da la ni n bɛna n da don kuma in na bilen. N da tɛna don a la bilen. Mission min tun bɛ n bolo, mission in a sera a dan na. N bɛ Mali golo masiri taba bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ in kɔnɔ. Direction centrale du service des armées. Capitaine Abdourahmane So Kati an b'a fo. Ka se Kuluba n balimamuso bɛ yen. Madame Fanta Maïga Ponge. Ponge Kuluba a tulo b'an na sanga in kɔnɔ an b'a fo kɛnɛ in kɔnɔ. Ka foli kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ta ka ɲɛsin
général de corps d'armée Amadou Aya Sanogo ja maaw tɛ ɲɔgɔn dɔn f'aw ka jɛ ja dɔɔni mana sɔrɔ degun kɔnɔ n'a tigi ye fiɲɛ bɔda sɔrɔ ko a nana ka na fiɲɛ bɔda sɔrɔ a y'a dɔn i ye o tɛ bɛɛ ye bi n bɛ Amadou Aya Sanogo n b'a fo kɛlɛ in ne y'a kɛ san 7 misi kɛra zarati a ma diya maa fɛ maa man bilala o kɛra maa min kama n'a tigilamɔgɔ bɔra ka walimadɔn ta ka ɲɛsin i ma k'i kɛ a dɔ ye o ye hɔrɔnya ye kɛnɛ in kɔnɔ n bɛ président Cheikh Oumar Keita n b'a fo Kati président du club de soutien du général Amadou Aya Sanogo kɛnɛ in kɔnɔ n b'a fo nin ye hɔrɔnya dɔ ye maa sigira n ɲɛ maa ye ko kɛ n ye n b'a ɲini k'a dɔn a tigilamɔgɔ ye fɛn ko tɛ dɛ fɛn ko tɛ i ye min kɛ n ye n y'a dɔn o de ye hɔrɔnya ye o dɔnniya o ye lasegin a tigilamɔgɔ ma Amadou Aya Sanogo a y'o de kɛ n ye nin micro kelen in na n ye n kali n ko cɛ in b'a ka kɛlɛ la san 7 n'a ka dɔrɔmɛ 1 bɛ n kɔnɔ Ala kana hɛrɛ kɛ n ye mais bi n tɛ se k'a fɔ dɛ o b'a yira k'a fɔ ko Amadou Aya Sanogo kɛra n dɔ ye bi mɔgɔ min bɛ yen n'a ye jamana mara hali n'a kɛra san 1 ni kalo damadɔ ye o de b'a fɔ ne ma ko n kɔrɔ ko Ala ka kanu to bonya min n'a y'a ta ka ɲɛsin ma Ala kana an tigɛ ɲɔgɔn na Ala ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati ni an bɔra kɔnɔ an bɛ jigin Bamakɔ fɛn min ye général de division Salif Traoré a n'a ka denbaya an b'a bɛɛ lajɛlen fo attaché Mamadou Doumbia dɔw ko Doumbia k'a fɔ kɛnɛ kɔnɔ général de division Ibrahima Dairou Dembélé an b'a fo ne tɔgɔma i ni sɔgɔma ko Ala ka kanu to aide de camp capitaine Adama Keita à la garde nationale mon capitaine aw ni sɔgɔma a bɛ ɲɛnabɔ an fɛ dɔɔni dɔɔni ni Ala sɔnna ma Cour suprême na président in kun bɛ yen Aliou Badara nana kasi sanga in kɔnɔ a bɛ conseil national de la transition la honorable Aliou Badara nana kasi i ni sɔgɔma kɛnɛ in kɔnɔ n'an sera kɛnɛ in kɔnɔ sariya tigilamɔgɔw an tɛ se ka ɲina u kɔ sabula jamana ka basigi jamana ka kɛlɛya ka to fasodenw ka ɲɔgɔn minɛ maa kana ɲugu i yɛrɛ la a sababu bɛ kɛ kiri tigilamɔgɔw. Le pays n'a pas besoin d'hommes forts. Le pays a besoin des institutions fortes. La magistrature malienne, bravo. Mais bravo fo ka sababu kɛ wagati dɔw tɛmɛna sariya de fɔra o sababu ye maa dɔw ye John Maître Maliki Kulubali monsieur le ministre de la justice garde des sceaux i ni sɔgɔma i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ foli ani tanu o bɛ i yɔrɔ la sabula e y'a yira an na Mali kɔnɔ yan k'i mana kɛ ministre ye hali ni président ka surun fantanw ka hakɛ n'i bolo mana se a ma i tɛ to yen i mana kɛ président ka denbaya la i mana kɛ président ka parti la i ni président mana surunya cogo o cogo faso ka nafolo ko n'i kɛra sababu ye ka taraki walima e ka kɛ sababu ye faso ka kan ka min sɔrɔ k'i kan ka o ni faso wagande cɛ ko kiiri tigilamɔgɔw u b'i minɛ k'i bila bɛrɛ la i ni min ka kan ko bere bɛ ta i kun ka da i kun fantanw ka hakɛ ka di e Maliki de y'a tiɲɛ bange an ɲɛna Mali kɔnɔ yan Kulubali kɛnɛ in kɔnɔ a bɛ miiri jigin chargé de mission au ministère de la justice des droits de l'homme garde des sceaux Mohamed Dramane Traoré n dɔgɔ aw ni sɔgɔma monsieur le ministre de la justice Mohamed Sida Diko i ka écoleden y'a sen jɔyɔrɔ min na ko an mako b'a la i ka tɛmɛ i ka écoleden kan sabula i ye kilisi min k'a da kɔnɔ e de y'a kilisi bɔ i da ka kɛ Maliki da kɔnɔ faso mako bɛ fantanw ka hakɛ minnu bɛ
minnu kɛlen bɛ ka an ka faso nafolow traki k'a fɔ ko 2022 k'olu b'a fɛ ka kɛ président ye campagne daminɛna ka ban wari min b'u bolo an ka nafolo suɲɛlen de don vérificateur général ye rapport bɔ k'a di i ma wagati la a dira IBK ma bandaw dɔ dir'i ma an mako b'a la maa minnu ye an ka faso nafolow suɲɛ monsieur le ministre de la justice des droits de l'homme et de garde des sceaux i jija danaya min dara i kan jigitugu min dara i kan i ka se ka danaya in ni jigi in ma fa ne ko ko an hakilila tigɛlen don fɛn wɛrɛ tɛ dɛ an ɲamɛ min na su fara tile kan kiri bundakun na bi an bɛ se ka kuma o de la mais ne dɔgɔkɛ bɛɛ bolo la Mohamed Youssouf Bathily Rasbach syndicat libre de la magistrature syndicat autonome de la magistrature magistrature malienne a y'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la a y'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la n dɔgɔkɛ bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ kaso bon na ko somin kɛra u ma ka bisigi ta ka ɲɛsin u ma k'u tun b'a fɛ ka fanga dafiri o kuma fɔlen tile ka na bila bi la ninnu tatu yɛrɛ ye u bɛ kaso la ka ɲini aw fɛ sariya tigilamɔgɔw a y'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la ne ta ye fasoko ye mɔgɔ ko tɛ ne ta ye dɛ fasoko don n dɔgɔ Rasbach, tu as le soutien de tout le groupe Renouveau. Tiens bon, ni ye tia doy. Sori Ibrahim Diallo i kɔrɔkɛ a ka tasi bilafɛn sɔgɔmada in na ka ɲɛsin ma i bɛ yɔrɔ min n'o ye kasobonba ye tɛnɛ toujours bɔn dɔgɔ wagati la ko don cɛba caman bɛ yen cɛfarin caman bɛ yen a bɛɛ tɛmɛna nin sira in fɛ n'o ye kaso ye nin ye cɛya dɔ ye n balimaw n bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na madame Kulibali Bintu Napo a tɛgɛ bɛ nɛgɛ la ne tɔgɔ Sori Ibrahima Diallo kunɲɔgɔn in kɔnɔ an bɛ bilasirali kɛ madame Kulibali Bintu Napo nin ye tiɲɛ ye o n'a ta o ta an bɛ don kunnafoniw kɔnɔ kunɲɔgɔn in kɔnɔ mun bɛ jamana kɔnɔ kunnafoni tagabolo la ka bilasirali kɛ ka kuma di fasodenw ma an ni sunkalo tɔ tile damadɔ ani panka wagawaga o b'a yira k'a fɔ an donna sunkalo kɔnɔ ka ban direction générale du commerce et de la concurrence a yirala k'a fɔ ni sunkalo sera fɛn damadɔ bɛ yen gɛlɛya bɛ a kɔnɔ kosɛbɛ sabula sunkalo musaka a ka ca fɛn dɔw bɛ yen bunadamadenw ta la o ye i n'a fɔ gazi i n'a fɔ sukaro i n'a fɔ tulu i n'a fɔ malo i n'a fɔ buru ka taa se sogo ma direction générale du commerce et de la concurrence fasodenw wulila ka laɲini kɛ n'o ye association des consommateurs du Mali n'o ye RECOMA ye n'o ye front unique contre la vie chère u bɔra ka yira k'a fɔ direction générale du commerce et de la concurrence ale ye faso ka cakɛda yɔrɔ ye a kan k'i jɔ a jɔyɔrɔ la fɛn min ye musaka ko ye nin fɛn ninnu sɔngɔ la ale de bɛ se ka nɔgɔya kɛ gouvernement wulila ka exonération ka bi ale ta ye min ye minɛn o minɛn n'a bɛ don faso kɔnɔ ale jɔyɔrɔ la a niyɔrɔ la k'a jɛn'o kɛ ka sababu kɛ kalo barikama in ye direction générale du commerce et de la concurrence a fana y'a ka fɛɛrɛw ta ka sigi sen kan ka kuma ni jɛkulu kofɔlen ninnu ye ka bɛɛ lajɛlen wele ka yira k'a fɔ olu fana commission dɔ sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnyala Bamakɔ commune wɔɔrɔw kɔnɔ o commune kelen kelen maa b'u bolo numéro b'u la numéro minnu n'u y'a bila fasodenw ka lamariya kɔnɔ ko ni an y'a ye k'a fɔ prix min fixera gouvernement fɛ ni fɛn kofɔlenw kan i n'a fɔ gazi i n'a fɔ sukaro i n'a fɔ tulu malo buru ani farini ka taa se hali sogo yɛrɛ ma k'i bɛ se ko ka nin numéro in wele ka kunnafoniya da direction générale du commerce et de la concurrence tulo kan baara in fɛɛrɛw tigɛra maliyɛnw an y'a fɔ ko tare tare
sabula an bɛ min nɔfɛ gouvernement fan fɛ a y'a kɛ mais an bɛ ka bɔ mun de kalama numéro minnu dira ni a bɛ réseaux sociaux kan ni a dira baarakɛyɔrɔw la ka di kunnafonidilaw ma an jigi war'o la numéro kofɔlen ninnu na ka direction générale du commerce et de la concurrence k'a labɔ a kalama numéro in an y'a wele kunu numéro nin dira commune 1 fo commune 6 an ye mɔgɔ kelen pe de ka téléphone dayɛlɛnni sɔrɔ an b'a fɔ kɛnɛ in kɔnɔ a tigilamɔgɔ a bɛ bɔ commune 3 la fɛn min ye Ousmane Bayi an b'a fɔ a ka fasodenɲumanya la a sɔnna a ka numéro ka di fasodenw ma ni mɔgɔw mako b'a la wagati o wagati n'i ye fɛn ye min bɛ prix kofɔlen ninnu sanfɛ k'i ka weleli kɛ ka direction générale du commerce et de la concurrence ladɔnniya Bayi kelen pe de ka téléphone dayɛlɛnni na an ye maa o maa wele a bɛɛ ka téléphone fagalen don ni min tɛ répondeur kan o ta fagalen don numéro tɛ passé monsieur le directeur général du commerce et de la concurrence ni commission ninnu sigira ka baara de kɛ ko fasodenw k'u wele n'i ye gɛlɛya ye maloko la yɔrɔ min na walima tuluko la walima sogoko la walima sukoroko la k'i ka kunnafoniya di i ma i ka commission mɔgɔ minnu ka numéro bɛ an bolokɔrɔ n bɛ segin a kan monsieur le directeur général monsieur le ministre des finances et de l'économie a y'aw jija baara in aw ka segin a kan aw ka Mali ladiriw ta n m'a fɔ n ko Mali ladiri t'u ye dɛ mais n'i sɔnna k'i ka numéro di i ka numéro man kan ka sɔrɔ répondeur kan numéro téléphone man kan ka faga fasodenw na o b'a yira k'a fɔ baara in a ma kɛ ladiriya kɔnɔ baara in i ye numéro min di i ma di ladiriya kɔnɔ numéro filɛ aw bolokɔrɔ n balimaw n bɛ a fɔ bɛɛ lajɛlen ka mɛn i bɛ Bamakɔ yan n'i ye numéro ninnu ta i bɛ dugu min na gɛlɛya min b'i kan i jija i ka weleli kɛ hali n'i tɛ Bamakɔ kunnafoni bɛ se a seyɔrɔ la direction générale de la concurrence direction générale du commerce et de la concurrence a bɔra k'a fɔ ko numéro ninnu ko o filɛ an bolokɔrɔ an maliyɛnw commune 1 numéro filɛ nin ye 66 81 04 59 o ye commune 6 commune 1 commune 2 76 49 22 91 ni numéro fila si ma sɔrɔ an fɛ kunu commune 3 Ousmane Bayi 76 13 50 47 n y'a wele yɔrɔ min n y'a sɔrɔ n ye n présenté a la n ko tare n ye mɔgɔ 5 de wele e y'a 6nan ye n ma si sɔrɔ aw ka ɲɛmaaw ye numéro di aw ma fasodenw ma ko gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na butigitigi feerekɛla o feerekɛla exonération bilalen kɔfɛ gouvernement fɛ fɛɛrɛw tigɛlen kɔfɛ ko ni maa min ka numéro ko n'i ye feere kɛ ka min tɛ prix kofɔlenw sanfɛ ne sera k'e kelen pe de sɔrɔ Ousmane Bayi n b'i fo i ka fasodenɲumanya la commune 4 66 71 79 57 n ma sɔrɔ commune 5 66 46 42 80 n ma sɔrɔ commune 6 76 45 01 69 monsieur le directeur général du commerce et de la concurrence i ka numéro dilenw filɛ fasodenw ma maa dɔw de ka numéro don walima ni cakɛda ka numéro don n b'a ɲini fɛ i yɛrɛ ka baara in a contrôler i ka lajɛ i ka to ka numéro ninnu wele ka lajɛ n'u tɛ se ka baara in kɛ n'u ka téléphone numéro n'a pɛrɛn tɛ baara in kama a ye commission ci a ye maaw ta maa minnu bɛ sɔrɔ u ka numéro la fasodenw ka gɛlɛya bɛ fɔ maa minnu ɲɛna an ta ye kunnafoni di n balimaw an bɛ ministère de l'économie et des finances fo a ka kɛwale in na ka taa se direction générale du commerce et de la concurrence ka taa se front uni contre la vie chère u ka laɲini fɛ ka taa se i ka faamuya b'a la fɛn min ye ASCOMA ani RECOMA an b'u bɛɛ lajɛlen fo sabula an bɛna don kalo min kɔnɔ ko nɔgɔya ka kɛ fasodenw ye ka sababu kɛ jamana yɛrɛ bɛ lahala min kan bi n'a fɔra ko dɔw bɛ ka vente aux enchères kɛ jamana tɛ taa nin kan dɛ nin tɛ fasodenya yɛrɛ fɛnɛ ye ala sigi sogo monsieur le directeur général du commerce et de la concurrence kunnafoni dilen filɛ i ma kunnafoni nin n b'a dɔn numéro ma caman fɛnɛ numéro ninnu ta a ye nkalon bɔ n da ni minnu sɔrɔla c'est parce que u ye téléphone dayɛlɛ sisan surɔ Ousmane Bayi sɔrɔlen kɔfɛ n b'a dɔn a ye kunnafoni di a baarakɛɲɔgɔn dɔw ma n t'a dɔn o kɛra sira min fɛ sabula avis de disponibilité nana n kun n ye numéro minnu wele u tilara ka minɛ
Qu'est-ce que cela veut dire? K'aw fo ka waleman dɔn. Madame Kulibali Bintu Napo ale tɛgɛ bɛ nɛgɛ la. N ka cɛkɔrɔba tulo bɛ n na sanga in kɔnɔ Yaya Dumbuya Kabala a n'a ka denbaya ka bɛɛ lajɛlen fo ko Ala ka kanu to, Ala ka bana ban pewu cɛkɔrɔba. Ka se Cɛlɛ Amadu Tunkara a n'a ka denbaya Cɛlɛkaw bɛ lamɛnni na sanga in kɔnɔ. Javiya tɔnden bɛɛ lajɛlen ka aw fo aw ka misiriw la Amadu Tunkara sababu la. Ne ka cɛkɔrɔba don Cɛlɛ k'aw fo ka waleman dɔn. Ka taa se Ibrahim Sanogo Gwana émission in kanubagaba don Chicken Dia numéro 2 an b'a fɛnɛ fo kɛnɛ in kɔnɔ. Ni an bɔr'o kɔnɔ an bɛ don kunɲɔgɔn in kɔnɔ an ka sɔrɔsiw a bɛ fɔ ko l'armée malienne monte en puissance mun de kɛra an ka ɲɛfɔli k'a ma ka tila ka kuma di fasodenw ma. Yani o cɛ Bintu i bɛ fanfari miniti 2 n'a bɛ se ka sɔrɔ an k'an ka sɔrɔsiw an ka golo masiri tabaw Mali kɔnɔ an k'u jansa sabula an bɛ min nɔfɛ Mali ko la bi an bɛ k'o de ye dɔɔni dɔɔni a ka ca baara ni goli b'a la mais a mana kɛ cogo cogo ni min fɛnɛ kɛra tiɲɛ o ka fɔ. Madame Kulibali Bintu Napo an bɛ commandant Christophe Dembele an b'a fɔ sanga in kɔnɔ kɛnɛ in kɔnɔ i ka fanga b'a la cɛja n'a ye gardibu fili mon vieux a n'a ka denbaya bɛ lamɛnni na Kati an b'a fɔ ka taa se commandant Isa Tangara kantora la u bɛ ka lamɛnni kɛ sanga in kɔnɔ ko kunɲɔgɔn in ka kalayara kosɛbɛ an ka sɔrɔsiw an b'u fo sabula olu de sɔnna k'u ni di faso in ma ka faso lakana. Lakana ni ko a bɛ kɛ ji la a bɛ kɛ mugu la a bɛ kɛ kisɛ la su fara tile kan hali kuluwow cɛmancɛ la k'olu janna k'u ni di faso in ma. U janna u mansaw kɔ ka jan u furumusow kɔ ka jan u denw kɔ ko faso in ko olu sɔnna ka fini don faso in. An bɛ an ka golo masiri tabaw fo. Kunɲɔgɔn in kɔnɔ Jafara bɛ bɔlen ka taa se Agel Hog ma an ka sɔrɔsiw u ye bula dɔ i ka faamuya b'a la jadisiw walima terrorisiw kɔnna sanga in kɔnɔ avril kalo tile 6 san 2021 a kɛra talata tɛmɛnen k'a kɛra cogo di opération Maliko min bɛ i ka faamuya b'a la u ye fɛɛrɛw sigi sen kan Mopti mara la k'i kun da kona kan an bɛ capitaine Adama Keita fo kɛnɛ kɔnɔ sabula bɛɛ lajɛlen n'a ka fɛɛrɛ don ko min bɛ se min na o ka bila o la a kɛra cogo di jadisiw donna kona poso mun bɛ yen i ka fanga b'a la kan min bɛ yen ka jateminɛ kɛ mugujugu ka fili tiɲɛna u hakili kan ka sɔrɔsiw bɛ sinɔgɔ la sinɔgɔ banna pewu su fara tile kan posow bɛ yɔrɔ yɔrɔ kanw bɛ yɔrɔ yɔrɔ sɔrɔsiw y'a faamuya k'a fɔ ko ja terrorisi walima jadisi an bɛ kɛlɛ min na nin ye jugu ye a bɛ nin yɔrɔ la an ka ɲɔgɔn ma gɛn ka kɛlɛ kɛ ta la baranɔ kɛlɛ de bɛ yen an ka sɔrɔsiw ye faamuyali kɛ bi min ye bi ye u wulila ka ta don terrorisi ninnu na jadisi ninnu na i k'a fɔ kona a kɔni a ma kɛ basi ye min na dɛsɛra dɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an ka sɔrɔsiw an b'u fo kɛnɛ in kɔnɔ maa kelen o ni tora kɛlɛ in na min kɛra kɔna talata tɛmɛnen maa 4 olu blessera blessé da in kɔni alhamdulilayi ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ bi pour que nin tigilamɔgɔw o ka blessure ni ka sigi ka kɛnɛya fɛn min ye jadisiw yɛrɛ ye maa 12 olu kɔni su yera kɔna maa 12 u ye mobiliw minɛ u la mobili ni arme lourd bɛ a sanfɛ a bɛ se ka gosili kɛ mètre 500 ka taa se kilomètre 1 ma an ka sɔrɔsiw bɔra ka jɔnko ala ka tasuma da i k'a faamuya ka jadisi ninnu kan mobili 2 minɛna o mobili 2 dama yɛrɛ tɛ dɛ fɛn min ye PMK 3 marifa jugu olu minɛna dɛ ka taa se araki ma n'o ye arajo ye arajo min fana don Bintu olu de bɛ kunnafoni di ɲɔgɔn ma a tɛ tɛmɛ Malitel fɛ a tɛ tɛmɛ Orange fɛ a tɛ tɛmɛ Telecel fɛ u n'u ka fɛɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na u bɛ se ka ɲɔgɔn na sɔrɔ cogo min na u bolila ka minɛn minnu to min minɛna u la kɛnɛ in kan olu de filɛ nin ye maa 12 fagalen kɔ kunɲɔgɔn in kɔnɔ an ka armée an b'u fo k'o waleman dɔn ka dugawu don kɛ u ye hali bi minnu bɛ yen ala ka an bɛɛ lajɛlen lakana maliyɛnw an ka dɔn k'a fɔ ninnu kelen ta sɔrɔsi ye bi an bɛɛ kelen kelen n'a sɔrɔsi kelen an ka janto o yɔrɔ la an k'o bila an kunkolo la an ka sɔrɔsiw an b'u fo ko ala ka u lakana ni an bɔra yen an bɛ taa parti politikiw ka bondakun kan an y'a ye k'a fɔ faso ka nafolo
abeta ka di parti politique ma ka kɛ sariya sɛbɛn ka do bala kɛwale daminɛna san 2005 ka taa se san 2005 ma kana bila san 2019 miliyari caman miliyɔn caman de dira an ka parti politique ma maaw ye ɲininkali kɛ sabula transition fana wulila n'a ka fɛɛrɛ ye ko musaka minnu bɛ di parti politique ninnu ma ne ko a musaka a mako tɛ faso yɔrɔ dɔ la wa ka daminɛ 2005 kana bila 2019 parti belebele sekin bɛ i n'a fɔ adema PAJ i n'a fɔ RPM i n'a fɔ URD i n'a fɔ CENID i n'a fɔ MPR i n'a fɔ CODEM i n'a fɔ SADI i n'a fɔ PARENA ni parti politique ninnu musaka caman de bɛ yen i ka faamuya bala ne ba mako bɛ nin o jɔyɔrɔ la ni parti politique ninnu musaka caman de dira u ma sɛgɛsɛgɛliw bolila kan ko ne ko yani nin wari ka di nin parti politique ma baara ka kɛ ka parti la kɔkɔ ka tɔndenw la kɔkɔ faso ta ye min ye o ka lakana faso denɲumanya o hakili ka don u la parti politique ninnu tɛ ka wari kɛ o ye bilen dɛ k'a bɛ ka kɛ fɛn wɛrɛ de ye an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ an ka kuma di sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ma min bɔra jaabi in kɔnɔ an ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ fɛ Mali la neno nafolo min bɛ ta ka di parti politique mɔ a kow daminɛna kabi san 2005 a utukalo tile 18 sariya kisɛ min y'a sigi sen kan o filɛ nin ye o ye nimero fu 5 3 fu 47 ka kɛɲɛ ni utukalo tile 18 ye san 2005 nafolo min bɛ ta ka di parti politique mɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko jamana ka dɛmɛ don k'a lase u mɔ o kumana nafolo in a dekun tɛ dɔwɛrɛ koyi waasa parti politique ninnu jamana ka taabolobaw u ka se ka olu to u danbe la jamana sariyabaw ka se ka olu labato jamana wa a yɛrɛma hɔrɔnya ka taa se a bɛɛ jɛfagaw mɔ dugukolo Mali fanda ani nali bɛɛ lajɛlen fɛ k'a bɛɛ lajɛlen don bɛrɛlɔ o fɛn min ye dinɛw ye k'olu fana na baara i n'a fɔ a laɲinina cogo min ni parti politique k'u ka kan ka nin ta ka jamana k'a kɛ ka jamana la baara ka kalan dafa kalan kɛ mɔɔw kun o kumana fɛn min ye wa hadamadenya yɛrɛ ye ka olu don da la maaya hakɛw ka olu don da la o kumana k'a ta maa minnu bɛ ni olu ni a ka kan ka a ta o siraw fɛ nka a yɛrɛ k'a fɔ ni parti politique minnu ni u bɛ ni musakaw sɔrɔ ko kumaw cayalen don bi kosɛbɛ k'a sababu kɛ a bɛ di wa maa minnu mɔ wari ninnu ko u bɛ don wa sira wɛrɛw fɛ min tɛ wa jamana siraw ye ko maa kelen si man k'a ta k'i yɛrɛ kɛ fɛn ye a la bari a dikun ye de ka jamana cakɛ bondabaw ani jamana wa nafasɔrɔ siraw jamana bɛ hɛrɛ sɔrɔ fɛn minnu na k'a dikun ye de ka olu bɛrɛ bɛrɛ ka o don bɛrɛ lɔ jamana den bɛɛ lajɛlen ka se ka a tɔnɔbɔ a yirala k'a fɔ k'a daminɛ 2005 la kana se fɔ 2019 mɔ nafolo dabusi minnu bɛ ka ta ka di wa parti politique ninnu ma u ka sɔrɔtaw olu filɛ nin ye adima PACJ miliyari 6 miliyɔn 213 waa 94 959 an'a kunkanfɛ buruburu 4 RPM miliyari 6 miliyɔn 106 waa 6 484 an'a kunkanfɛ 6 URD miliyari 3 miliyɔn 956 ani waa 163 ni dɔrɔmɛ 600 ani 66 an'a kunkanfɛ buruburu 2 CENID miliyari 1 miliyɔn 65 ani waa 188 ani dɔrɔmɛ 200 ani 70 MPR miliyɔn 900 ani 70 ani waa 66 ani dɔrɔmɛ 717 an'a kunkanfɛ 6 CODEM miliyɔn 700 ani 37 ani waa 17 ani 200 ani 90 an'a kunkanfɛ 8 SADI miliyɔn 700 ani 24 ani waa 27 ani 700 ani dɔrɔmɛ 96 an'a kunkanfɛ buruburu 8 PARENA miliyɔn 648 ni waa 30 ani waa 6 ani dɔrɔmɛ 800 ani 94 an'a kunkanfɛ 6 ni y'o musakaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o de bɛ se fɔ miliyari 20 miliyɔn 400 ani 2 ani waa 100 ni waa 53 ani 600 mɔ k'a sɔrɔ nafolo min bɛ di parti politique 200 in bɛɛ lajɛlen mɔ o musakaw bɛ t'i jɔ sefɔri miliyari 26 miliyɔn 300 ani miliyɔn 89 waa 19 ani 1 an'a kunkanfɛ 99 ni parti politique 8 min ni da sera o mɔ ni ye musaka in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan olu bi 77 ani 7 kɛmɛ sara la olu bi o sɔrɔ k'a sɔrɔ a bɛ san caman mɔ bi a yirala k'a fɔ ko fasoden ɲumanya ko o bɛ ka segin kɔ a yɛrɛ fana k'a fɔ fɛn caman bɛ kɛrɛnkɛrɛnna jamana forobafɛnw ko dan bɛ ka kari olu la o kumana jamana foroba cakɛ bondaw ko olu tɛ ka bonya a cogo la yuruguyurugu ko ɲɛ sabakɔrɔ ɲalen don wa bingali ko bɛ ka kɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen la o kumana o b'a yira an na k'a fɔ ko baara min dira ni parti politique mɔ u ma se ka a kɛ a cogo la u jɔsen tɛ ka ngolo
olu fa ni nafolo a dikun ye jamanadenw u ka siranna ko caaman be ka se ka olu ta baro nga ko nafolo ye ni a kun donna sira wɛrɛ fɛ i n'a fɔ misalila ka lakɔliw jɔ ni a ye ko a tun be lakɔliso caaman jɔ wa a tun be kɛnɛyaso caaman fana jɔ wa siraba caaman be ko o tun be se ka dilan ni a ye o la n'a ma ɲa ko tɛ ka kɛ a cogo la ko a tɛ k'a kun ɲɛ yalima a tun tɛ lɔjɛ ka nafolo ɲi k'u ta sira wɛrɛw fɛ sira min ni jamanaden bɛɛ lajɛlen mago bɛ a la bi wa waasa jamanaden bɛɛ lajɛlen ka se ka a tɔnɔbɔ o kun kan ka laɲini nin kun ye kunnafoni min bɛ an ka parti politique kun kan aw bɔra ka musaka minnu ka daminɛ san 2005 ka taa se san 2019 ma wari min dira an bɛ kuma di aw ma faso ko don an ka ɲɔgɔn bilasira bonya ni karama kɔnɔ nɛgɛjuru sira 20 80 08 08 an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ minnu tun bɛ k'an filɛ page Facebook kan téléphone kelen de bɛ an bolo appeliw kɛra téléphone kan donc direct tigɛra an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ o yɔrɔ la minnu bɛ ka an lamɛn sanga in kɔnɔ Espagne kaw ka taa se Faransi kaw ma ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleman dɔn Bintu ni maa bɛ da la i bɛ dayɛlɛ an sɔgɔma allo an sɔgɔma an sɔgɔma allo an sɔgɔma ne tulo b'i la kɔrɔ baasi kɔni t'i la Koyita marhaba n b'i fo k'i waleɲuman dɔn foli diyara n ye i bɛ faso kun ka kɛnɛ kɔnɔ sori n b'i fo i ka jamanadenya na bisimila n b'i fo i ka kangalendiya la a diyara n ye sori n b'i fo dan tɛ foli min na kosɛbɛ sori ne ka ɲininkali fɔlɔ kɔni ye mun ye o ye mɔgɔ minnu ye prix di i n'a fɔ i ye numéro minnu fɔ sisan i n'a fɔ sukaro prix ani sukaro prix u kun ye joli de fɔ ko sukaro kan ka feere joli fɔ sukaro la u kun ye joli fɔ tulu la nuhu n'i y'an ɲininka na i b'an jigila misɛnya dɛ e ye commerçant ye sugu kɔnɔ prix ninnu ne badala k'a fɔ ni mɔgɔ y'a prix mɛn ka tɛmɛ commerçant kan dɛ sori jigilamisɛn tɛ ne y'a mɛn parce que n bɛ fɛ mɔgɔ wɛrɛ k'a mɛn i da de ɲɛ tɛ olu ye prix min fɔ n'o ye 95 ni 95 ye a banna sori ne yɛrɛ bɛ k'a feere 80 ne bɛ ka sukaro kilo feere 80 o tuma ne kan ka cogo di sisan n'u a to ne ka sukaro kilo ye 80 de ye ne ka tulu litiri ye 150 de ye n'u a to i ta in na i ta in ka fisa bon ne m'a dɔn olu bɛ taa prix mun fɔ ani anw bɛ ka mun feere a tɛ kelen ye ne m'a dɔn u bɛ k'a fɔ ka da kun jumɛn kan o i b'a sɔrɔ bɛɛ tɛ k'a kɛ comme e ta tugun n'i b'a sɔrɔ bɛɛ tɛ k'a feere comme e bɛ ka feere prix min na ayiwa ne kɔni bɛ ka sukaro kilo feere 85 alhamdulilah ne bɛ ka litiri feere 150 ma ala ka ne saraba bɛrɛ amina rabi tori man ka jamana kuntigi ɲuman fo k'a barikada n'o ye Bandaraw ye a tulo bɛ foli ka na tori Bandaraw ka baara ta bolo ka ɲi Asimi Goyita ka baara ta bolo ka ɲi an ka masakaw bonya bawo an ka masakaw de don tori an ka dɔnnibagaw bonya bawo an ka dɔnnibagaw de don Mali sigilen ɲɔgɔn wɛrɛ de kan an ka ɲɔgɔn dɔgɔya de la feere sori nka mun bɛ ka n tɔɔrɔ maaba ti bonya Mali kɔnɔ yan nɔ ne ko Bandaraw bɛna fanga di jɔnni de ma Mali kɔnɔ ko Mali mara nin waati in na ne kɔni ɲɛ tɛ maa na mun bɛ se ka Mali mara nin waati in na bawo an tɛ ka bɛn kelen kan ne yɛrɛ kɔni bɔ hali ni sera k'a to Bandaraw bolo nin waati in na o kɔni bɛ diya ne ye koyi hali n'an ko bɛn e ma kɔni ne kɔni hakilila ye parce que jamana in mara man di bilen bɛɛ mɔgɔ b'i ta la Mali ta tɛ jamana ko ye bɛɛ ta yɛrɛ ko di ala k'an ne saba bɛɛ sunkalo musaka ala k'a nɔgɔya amina rabi inshallah ko commerçant k'u ka sira ala ni kira ɲɛ k'u kana taa fɛnw mara ne sunkalo sara ko k'a bɔ k'a gɛlɛya k'u ka sira ala ani kira ɲɛ sori ne ta in yɛrɛ ani ne silamɛ walahi u tɛ kelen ye kosɛbɛ sori ne ta in yɛrɛ ani ne hɔrɔn ye walahi u tɛ kelen ye sori mɔgɔ mɔgɔ bɛ nɔnɔ mugu san k'a mara ka sukaro san k'a mara ka malo san k'a mara k'a bɔ k'a gɛlɛya k'a feere silamɛw ma sori walahi o tɛ silamɛ bi o tɛ hɔrɔn ye bi o tuma ala ka ne saba bɛɛ amina rabi inshallah ala ka haminako nɔgɔya ami ala ka barika don Mali musow la amina rabi inshallah ko cɛw ka hinɛ muso la o de ka di n ye u y'a mɛn assalamu alaikum wa rahmatullah merci beaucoup Koyita bɛɛ n'i ka tiɲɛ ka fɔ faso ka jɔ fasodenw ko an ka sɔrɔsiw tiɲɛ yɛrɛ la maliyɛnw bɛ min nɔfɛ kɛlɛ ka kɛ cogo min an bɛ se k'a fɔ ko tare a daminɛna sebaaya bɛ ka sɔrɔ jugu kan hali n'u bɛ ka bɔ su fara tile kan u bɛ ka balina kɛwalew kɛ jatigɛwale bunakun kan an ka sɔrɔsiw bɛ ka sebaaya sɔrɔ an b'u fo k'u waleman dɔn ka dugawu donkow ye dɔ bɛ da la Bintu dayɛlɛ an sɔgɔma ale taara
Espagne kaw tulo bɛ an na fɛn min ye Mamadu Fofana Dɔgɔfirika do a bɛ ka lamɛnni kɛ sanga in kɔnɔ Espagne ka taa se Sajan Konare Mustafa Jara ani Musa Sidibe Balaba ninnu bɛ ka lamɛnni kɛ ka bɔ Espagne dɔ bɛ da la wa a bila ka don an sɔgɔma an sɔgɔma ne Fasori an bara a kɛ to i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min Dirisa Jalo do Kati Dirisa namu a ka di n ye ni ma Amadu Konare minɛ n ye a ma ɲi dɛ a ka delili kɛ nin kelen na i bɛ Amadu Konare minɛ ayi an bɛ fa deli nin kelen na ni Ala sɔnna bi taa juru ka don a la ok d'accord i bɛ faso kunkan kɛnɛ kɔnɔ awɔ bon ne bɛ mun fɔ o ye i ye numéro mun di nin ye ɲɛmɔgɔ ninnu ka fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ numéro ninnu mana wele su heure o heure tile heure o heure u ka se kala sɔrɔ nɔgɔya la kosɛbɛ parce que salon ni salon nasini ni fɛn kelen in de kɛra u ye numéro dɔ bila buruko ta la ne ye numéro in wele ka dɛsɛ dɔw bɛ sonné mɔgɔ t'a ta dɔw bɛ olu tɛ sonné yɛrɛ bon a y'a di baara mun kama est ce que n'o kɛra lafiya bɛna sɔrɔ a la wa a bɛ gɛlɛya n'o kɛra est ce que nafa bɛna sɔrɔ a la wa bisimila n'o kɛra est ce que fasodenw bɛna lafiya ɲininkali gɛlɛn donc n'u ma ɲɛ u ye numéro di baara de ka kɛ n'a ye o de fɔra mais a kana kɛ numéro ye i n'a fɔ ko ɲaman quoi parce que n'a dira ni baara tɛ ka kɛ n'a ye aw bɛ wele aw tɛ lasɔrɔ kosɛbɛ kun tɛ y'a la dɛ tiɲɛ voilà o kɔni ye ne hakilina ye ka i fo i ka cɔsiri ni wulikajɔ la a diyara n ye ka renouveau baarakɛla bɛɛ fo u bɛɛ ye folikan mɛn Dieu nafo ko n ka foli b'a ye a tulo bɛ folikan na Ala ka tile yɛrɛ d'a ma amina rabi inchallah i Jalo an ba 20 80 08 08 Katikaw ni y'aw ka sɔgɔmadafɛ foli ye fɛn min ye Dirisa Jalo a tun bɛ ka weleli kɛ ka bɔ Kati maa bɛ da la Bintu dayɛlɛ i ni sɔgɔma an ni sɔgɔma i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min bisimila Sɛbɛnnikɔrɔkaw dun i bɛ faso kunkan kɛnɛ kɔnɔ kuma b'i bolo voilà n bɛ se ka kuma tuluko in de kan bisimila komi Nuhu ko a b'a feere 180 an m'o de fɔ wa bon prix n'an ko k'an bɛ sigi prix kan an bɛna temps ta émission kɔnɔ ne hakili la bɛɛ prix kofɔlen ninnu mɛn bon tulu tɛ kelen ye tulu binɔri i b'a bidon ta 7,000 ani 700 ni k'i b'a feere 80 dɔrɔmɛ 1 t'a sɔrɔ a la tulu dɔ in kurun ye tulu bilenman ye ayi n'u ko ko y'ale ta ye i bɛ n'u ta to yen ka kuma prix ko kan i fɛla fɔ dɔrɔn n'u i ka kuma in ma bɛn maa caman ma dɛ o n'a ta o ta bɛɛ n'i ka fɛɛrɛ tɛ faso ko don dɛ 20 80 08 08 émission faso kunkan nɛgɛ kaɲa 8 sanga 48 sɔrɔ la i bɛ dɔ bɔ radio mankan na n balimakɛ an b'a denbaya bɛ di baasi foyi tɛ Jalo a kɛ to i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min Isa Kɔnɛ ka bɔ Sabalibugu Sabalibugukaw Isa baasi foyi t'o la Sori terikɔrɔ tɛ n na dɛ a kɛra fama ye Sori ko ka ca an bɛ yan walahi sinon i man dege n na dɛ a bɛ ɲɛnabɔ n'Ala sɔnna ma an ka to la ni Ala sɔnna ma Sori ni Ala sɔnna ma awɔ o de Sori min fo an b'a Jalo foli diyara n ye n bɛ Bugula fo ka Adali Samakɛ fo u bɛɛ lajɛlen tulo b'i ka folikan na Sori ne bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ de kɛ o ne ko IBK taalen Sori mun de yɛlɛmana o ye ɲininkali gɛlɛn kuma b'i bolo Sori ko filtre ko k'a feere ko i ye da minnu fɔ sisan ne ko dédouanement u ye dɔ bɔ o la wa Sori Sori jama in bɛ cogo min na tan Sori Banaw ne kun ko Banaw ka n ko ni IBK taara n ko kow bɛna yɛlɛma mais Sori ne nan'a ye foyi ma yɛlɛma Banaw ka baara ni fɛngɛ ka baara IBK ka baara Sori a bɛɛ kelen wallahi Sori a bɛɛ kelen bisimila Sori jamana in filɛ cogo min na tan n'an ko an bɛ fɛn dɔ fɔ a la dɔrɔn wallahi i ma mankan suma ne foyi de ma ɲɛnabɔ Sori Sori ne b'i wele dɔrɔn k'i fo k'a fɔ ko ninnu ko tulu ko ninnu mɔgɔ tɛ se ka foyi fɔ Mali ko ka tuguni ka Sori Sori ne b'i fo i ka baara ɲuman na n bɛ t'o la n bɛ Aya n'a ka jɛmɔgɔ m'u bɛɛ fo u tulo b'i ka folikan na
mais police ka ɲɛmɔgɔ min bɛ sisan Isu Fofana m'a fɔ ani Buguna Danbɛlɛ b'u fo. O tulo bɛ foli kana. I ka foli don Dorji Jalo. Merci Kone. Nɛgɛ kaɲa 8 sanka 50 an y'o sɔrɔ kumaso in kɔnɔ ka ban an bɛ se ka mɔgɔ 1 2 ta ni a tigilamɔgɔ n'u ma mɛn kuma la ka kuma di aw ma dɔ bɛ da la Bintu dayɛlɛ. Allo. An sɔgɔma. Allo sorry an sɔgɔma. Denbaya bɛ di. Hɛrɛ sira. Hakɛ to i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min. Awɔ ka bɔ Falajɛ Mamadu Karambe. I Karambe Falajɛkaw don Mamadu. Basi foyi tɛ a faga. Bilayi i bɛ faso kunkan kɛnɛ kɔnɔ kuma b'i bolo. N'i bɛ faso kunkan kɛnɛ kɔnɔ kuma b'i bolo. Awɔ kuma bɛ n bolo mun ko e ko komi cɛ dɔ ye jaabi ko n'a y'a sɔrɔ tulu prix ko ani fɛn ko e ko an kana dɔ in jaabi an bɛ dɔ in jaabi parce que aw ye feerekɛla ale ye feerekɛla ye n'ale ko k'a bɛ tulu di sukaro di 80 ka tulu di 100 ni 50 anw de ye feerekɛla ye n'a client de b'a mɛn diɲɛ bɛɛ de bɛ k'aw lamɛn n'aw y'aw lamɛn sisan u bɛna fɔ aw ye ko tulu jiginna k'a sɔrɔ anw tɛ k'a feere o prix kan. Mais cɛ b'a ka minɛnw sɔrɔ yɔrɔ min a k'a fɔ aw ye an bɛ taa parce que a delila ka weleli kɛ cɛn dɔ la fana ka prix dɔ fɔ ne ma pour ne delila ka a jaabi nin kuma kelen in na. Mais n'a b'a ka minɛnw sɔrɔ yɔrɔ min a k'a fɔ aw ye ou bien a bɛ sɔrɔ yɔrɔ min a k'a fɔ aw ye an bɛ taa ta ye. Mais tulu ye 300 ni 300 ye 300 ni 300 e ka maliki machine ta i k'a calculer k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ u bɛ se ka feere 150 150 n'i y'a sɔrɔ a bɛ bɛn 300 ma. Mais ale bɛ sukaro ye 10 sukaro ye 400 ni 300 ye bi an bɛ yɔrɔ min. Mais e bɛ se k'o feere o y'a 10 dɔrɔmɛ 3 400 ni 300 o y'a 10 ma dɔrɔmɛ e k'a calculer ma lajɛ mais ale bɛ ka sukaro feere 10 o la sukaro modèle jumɛn de b'a bolo aw bɛ tulu modèle jumɛn de b'a bolo a k'a fɔ an bɛ t'o ta. D'accord. Ou bien ne ka wele kun y'o ye tiɲɛ vraiment n'a m'a lajɛ dɛ parce que a delila ka wele kɛ fana bi o don a mɛnna ne y'a jaabi nin na ne bɛ bitigi feere la n'a y'a ta 24 ne bɛ bitigi feere la baara tɛ ne na bitigi feere kɔ. Prix foyi ma jigin n'a ko ko prix nu jaabi yɛlɛma prix ne yɛrɛ ɲina sukaro feere 100 ne bɛ sukaro feere 99 de sukaro jɛman ye ne tile fila in na ne bɛ se k'a feere 99 parce que a gɛlɛyara de 300 de fana la ne b'a feere 100 de. Fɛn bɛ ka yɛlɛ ka taa sukaro tulu kun bɛ joli la tulu bɛ 300 ta o tulu kun bɛ 700 de. A gɛlɛyara a nɔgɔyara prix ti fɔ gouvernement ye dɔ bɔ a la a ye prix fɔ a ye prix fixé fɔ a ye kɔrɔlen a bɛ prix fixé dɔn. Mais sisan ko ninnu ka taa jɔ a prix kelen na ye aw ko ko hali bi ko gouvernement bɛ ka dɔ bɔ a la hali dɔrɔmɛ kelen dun ma bɔ a la sunkalo fila tɔ ye tile 2 ye ou bien sunkalo mana daminɛ tile 4 a bɛna dɔ bɛna bɔ a la o don de. A gɛlɛyara. Mais an kana kuma nɛmɛ ko kuma aw yɛrɛ ka don dusu wo sori e yɛrɛ ka émission de nin ye don sugu kɔnɔ i ka ɲininkali kɛ e yɛrɛ ka yaala ka ɲininkali kɛ bitigitigiw ɲininkali kɛ i n'a dɔn. D'accord. Fɛn mun don duguna ko tɛ an maliyɛn damaw don. Karambe y'a faamu na. N'aw m'a lajɛ ten n'a m'a lajɛ cɛ filɛ nin ye cɛ bɛ mun fɔ sisan parce que n'a mɔgɔ ye nin lamɛn dɔrɔn o bɛna anw kama u b'a fɔ ko tulu jiginna anw ma sɔn k'a digi. D'accord. Voilà. Faamuyali kɛra. E yɛrɛ ka don sugu kɔnɔna in na i ka ɲininkali kɛ o kun don. D'accord n'ala sɔnna an bɛ don sugu kɔnɔ commune kelen kelenna bɛɛ lajɛlen. E yɛrɛ ka don sugu kɔnɔ ka ɲininkali kɛ e ka émission e yɛrɛ ka don sugu kɔnɔ ka ɲininkali kɛ mun bɛ yen i ka don carré kɔnɔ bitigi ninnu na an bɛ ɲininkali kɛ cogo min i ka ɲininkali kɛ. Ok faamuyali sɔrɔ. Voilà i bɛna prix bɛɛ dɔn. D'accord merci beaucoup. Karamɔgɔ. Foyi ma bɔ a la an ma deli kabini ala yɛrɛ an ma deli ka nin prix sɔrɔ tulu ni farine ne ko bɛ farine ta 300 ni 300 de farine bi an bɛ yɔrɔ min sisan 300 ni 850. Karamɔgɔ an bɛ kelen bɔ farine na don sugu kɔnɔ i k'a lajɛ kɛ. Karamɔgɔ y'a faamuya n'ala sɔnna an bɛna don sugu kɔnɔ n'ala sɔnna ma wagati sera ka ban. An don sugu kɔnɔ k'a lajɛ ɲininkali ko t'o la o. A faamuna mais kuma nɛmɛ kuma mun sera ka dɔrɔn k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn défend nkalon kan o tɛ se ka ɲɛ ko la koyi. Merci beaucoup a faamuna. D'accord ok merci bien i Karambe. Non koyita i bɔra ka tasuma wuli Fukubanburu la dɛ o la sa o n'a ta o ta fɛɛrɛw bɛ sɔrɔ i sen kan an bɛna don sugu kɔnɔ ka don quartier kɔnɔ ka ɲininkali kɛ ka kuma di butitigiw ma ka don sugu kɔnɔ ka sokɔnɔmusow fana ɲininka tulu ni fɛn minnu kofɔlen filɛ u filɛ prix min na bi ani gouvernement yɛrɛ fana jɛna a ka exonération min kɔ ni ala sɔnna ma an bɛna kuma di bɛɛ lajɛlen ma ka fili fiɲɛ fɛ faamuyali ka sɔrɔ a la minnu bɛ ka weleli kɛ ka bɔ kɔfɛ an bɛ hakɛto ɲini k'aw fɛ sabula wagati kɔni sera ka ban ka bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleman dɔn fɛn min ye Maɲanbugukaw madame Kulibali Wasa Samake maire délégué du centre secondaire de la commune 6 an b'a fo ka taa se monsieur le maire Boubacar Keita ka se ale fana ma k'a fɔ kɛnɛ kɔrɔ ka waleman dɔn
Moussa Doumbia, adjudant-chef à la retraite, Anaka Dembaya, Madame Doumbia Sankouloubali, Foko Tassé, colonel médecin de la protection civile, Famanga Doumbia, Anaka Dembaya, Ka Fenefo, Ka Tassé, Labas Djire, Anaka Dembaya, Madame Djire, Kadia Diallo, Madame Djire, Awa Maïga, Madame Diallo, Fatmata Doumbia, Abel Lamenina, Ka Tassé, école communautaire Les Perdreaux de Banagabou, ou Beladjele, Monsieur Yves Dolo, Ani Tanti Basso, la directrice, Ka Au Beladjele Fo, Ka Au Wolemando. O Madou Diallo docteur Apidom Nyamakro 30 metri anaka Dembaya o bel lameni na ko beladjelen fo ko wolimandon mbalmao wakati koni anana tonku famille directeur général des douanes du Mali Mamed Doukra anaka Tchedem beladjelen Mali kono ka au beladjelen fo ka wolimando barata fanga alaka di am beladjelen ma Amadou Diallo nkoroke don sanga in kono cikan directeur don afana bel lameni na ka fena fo ka wolimando kena in kono Maoma be ki sogolen be Renouveau FM na an da siramu ma an da masimu ma Mamadou Nama Keita l'ex-directeur national des routes an b'a fɛnɛ fo ka walimandɔ kɛnɛ in kɔnɔ Koma Dambele directeur régional du budget ka fɛnɛ fo kɛnɛ in kɔnɔ ka walimandɔ budget du district de Bamako certainement tile hɛrɛ ala ka di an bɛɛ lajɛlen ma Madame Kulibali Bintu Napo tɛgɛ tun bɛ nɛgɛ la fɛn min ye réalisation ye télé Madame Awa Tafli Touré a bɛ ka i tɛgɛ ci bouton kan pour que 7 sur 7 kunnafonidilaw fana ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka an fɛla fɔ kibaruya minnu bɛ i ka fanga bala Mali kɔnɔ sanga in kɔnɔ mun de kɛra kunɲɔgɔn in kɔnɔ ka bilasirali kɛ Sori Ibrahima Diallo tile hɛrɛ ala ka di an bɛɛ lajɛlen ma ka aw fɔ ka aw walemadɔn Mamadou Kan Malik Konate Basaro Sori Ibrahima Diallo Sakaba an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sanga in kɔnɔ ni kɛnɛ kelen kan an fana fɛla ye min ye o ka dɔn wassalam